ale tile wɔɔrɔ ye bi ye san 2024 an ka bulada in na kunnafoni kumaba min na tali kɛ sɛnɛkɛlaw u y'a yira Mali fan caman fɛ ko ji o bɛ ka sɛnɛ tiɲɛ forow olu kɔni tununnen no ji kɔnɔ kosɛbɛ nin waati in na minnu ka sumanw kɔni ma kundama sɔrɔ olu caman kɔni ji taara ni olu ye o degun bɛ u kan. Digitalisation ale hukumu kɔnɔna na polisikɛ dɔ tun ye jaro kɛ bɔlɔlɔ kan ko ale ti wari sara digitalisation na. Polisi u ka ministri ale bataki kɛ bi ko maa si tɛ min t'a sara wa ni maa min m'a sara sariya min kan ka boli ka o bɛ boli ka i ye finitigi ye fɛn fɛn bɛɛ de kan k'a sara. O hukumu kɔnɔna na sa bataki min bɔra an na o fana da aw tulo kan. Mali ale bataki ci ka taa Nations Unies na k'a yira k'a fɔ k'a ni Ukraine ko an kɔni an tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la tuguni. Kunun ko Katibugukaw fɛ yen IPR kalandenw olu ye taama kɛ k'a yira k'a fɔ ko accident cayalen don Kulukoro ani Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ. CNJ a bureau minnu sigidaw la ko olu lakodɔnna ministère de la jeunesse fɛ Kulukorokaw fɛ yen ko ba falen don bi kosɛbɛ. Kɔkan kibaruw ka ca nka ala belebele ye min ye Laurent Gbagbo k'ale bɛna furu a bɛna furu maa min ma sa o ye Naija Bamba ye a ɲamamuso min ye Simone bilalen kɔfɛ sa ko a n'o ka furu o kɔni kan ka kɛ nin kalo in tile 8 ne o y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya o dugusajɛ ye ko ni furu kɛra ka ban u na taa Bruxelles ka taa kɔɲɔso don ye ha bali ko kɔɲɔso cɛ i bolo yɛlɛma. K'aw fo aw ka jani sugandili la ka se aw ka kunnafoniw sɔrɔ k'a to aw ka sigidaw la bɛɛ lajɛlen folen kɔfɛ sa an b'a yira aw la k'a fɔ an ka wulada in na kibaruya an bɛna na o daminɛ ni Mali yɛrɛ kɔnɔna ye sabula min ye minisiriso min bɛ lakanako kunna an ka jamana kɔnɔna na ale ko ka kɛɲɛ ni kibaruya ye kibaruya min n'u y'o sɔrɔ k'a fɔ ko bɔlɔlɔ sanfɛ sa polisi dɔ kɔni ale minɛna min ye digitalisation in ye a minɛlen ko a ka wari sara digitalisation na a ma sɔn a yɛrɛ ye ja ta wa an t'a dɔn maa min ye ja ta kɔni u y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ ɲɛmaw ye ja ye o de la sa u ye communiqué kɛ bi minisiri yɛrɛ n'o ye Dawudi ye ale ye tɛgɛ nɔ bila communiqué min na a ko a bɛ waatinin bɔ min ye Mali jamana ɲɛmaw ye olu kalikan ye ko min ye an ka mara kɛcogo ani an ka mara baara kɛcogo k'olu bɛɛ lajɛlen sarali n'o musakako k'o ka ɲɛnabɔ n'an b'a fɔ min ma ko digitalisation k'o saraliw ka kɛ ko nin waleya kura min n'a sigira sen kan minisiriso min sigilen don jamana kɔnɔ lakana kama ale ni maaw kɔlɔsili ko o y'a dɔn k'a fɔ nin waati in na ale jɔyɔrɔ kan ka bonya kosɛbɛ waleya in ale sinsinni na ko o de la ministri ale ko fasoden ɲumanya hakili ɲuman min bɛ yen finitigilakaw la u k'o kɛ ka baara kɛ yaasa min ye u jɔyɔrɔ ye min ye nin baara in na a bɛ se ka u jɔyɔrɔ fin cogo min na a ko la ministri ko a ka bataki kɔnɔ ko waleya min filɛ nin ye n'a b'a fɔ o ma ko digitalisation ko segin kɔ to o la tuguni ko o de la sa ko a kɔni ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ i k'i ka maanifinya i ka adamadenya i k'o bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ kuma tɛ n'i ye finitigi ye yaasa min ye défaut o gɛlɛya kana ye e fan fɛ a ko hukumu kɔnɔna na sa maa o maa ni e kɔni de ye fɛɛrɛ tigɛ k'i bɛ dangari nin waleya in na walima k'i bɛ waleya in ko ka a sɔsɔ n'o ye sarali ye bɔlɔlɔ sira fɛ n'o ye sarali ye nɛgɛjuru siraw fɛ ko ni maa ban'o ma k'i ni ɲangini min ka kan ko o na da i kan ko wa ko min ye jɛti kɛ ni maa si ka nin sariya ninnu batobaliya ye i kɛra mɔgɔ ye k'a b'a ɲini jamanadenw fɛ sa n'u ye waleya o waleya ye n'o bɛ taga ko la min b'a to polisiw walima maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ ka nin baara in kɛ
k'a lajɛ k'u bɛ dan sɛgɛ a la walima wolomasiri taba min n'i ko k'i bɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen tiɲɛ k'u labɔ a kalama ko sariya min labɛnnen don a ko kɔnɔna na ko u n'aw bere gosi o tigi kun wa fana k'u b'a ɲini fana k'a fɔ ko maa ma n'i ye ko kɛ ko min n'o ti bɛn n'o ye sariya sɔsɔ i ye finitigi o i ye maa o maa ye o hakɛ mun bɛ jamana kɔnɔna na o n'a boli bɛɛ lajɛlen kan sɛbɛn a fa sirila maa min fɛ sa o ye général de brigade Dawudu Ali Mohamedi nin ye minisiri min bɛ yen ni ale bɛ jamana kɔnɔna lakana kalama kunna ale ni maaw olu tɔpɔtɔli an y'a ye fana k'a fɔ nin waati laban in na min ye yɔrɔ caman na a bɛ fɔ min ma ko digitalisation maaw bɛ k'a matarafa hakililajigiw olu bɛ ka kɛ a ko la baara yɛrɛ bɛ se cogo min na ka kɛ ka ɲɛ o fana bɛ ka ɲɛfɔ yɔrɔ caman na maa caman kɔni y'a yira an na k'a fɔ ko degun bɛ min na yɛrɛ kosɛbɛ o kɔni ye bi kalan ani ɲɛfɔli o kan ka kɛ maaw ye n'o tɛ ko min ye waleya in ye ko a man gɛlɛ minnu bɛ k'a matarafa olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko waleya min don k'a bɛ tali kɛ i n'a fɔ i ka orange money b'i bolo cogo min i b'i ka courant sara n'a ye k'i ka ji sara n'a ye cogo min k'a n'o bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ko degun wɛrɛ t'a la nka min ye a kɔdi min ye n'o kan ka kɛ ka baara kɛ polisiw mana i minɛ walima n'i taara mairie la ko ka o de walankata k'o fɔ maaw ye kuma dɔw la ko min ye maa caman ye o de tɛ kɛ u kɔnɔ polisiw ka ko hukumu kɔnɔna na hali bi kɛba polisiw ka ɲɔgɔndan dɔ kɛra a polisiw taara namarama kɛ maa somɔgɔw ma ta maa ɲɛdama filɛ maa minnu na bɛ se ka baara kɛ olu de ta kɔnkuru kɛra polisi ale kɔnɔna na an b'a dɔn fana k'a fɔ n'ala sɔnna a ma ni na kɛ misali ye parce que an ka jamana baara taw ni fɛnw na i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw de bɛ hakɛw sigilen don u bolo ou bien kasi min ye n bila ka na karisa ye n kɛ tan ninnu ye n kɛ tan o de ma ye sen ta la maa minnu yɛrɛ kɔni k'olu laɲininen don olu de taara n ye min mɛn kibaruyaw la kiba muso mugan bɛ a ko la olu yɛrɛ dɔw kɔni kun sigilen tɛ n'a ye k'olu bɛ se ka nin sɔrɔ Mali ale bataki ci ka taa diɲɛ seleke naani tɔnba la n'o ye Nations Unies ye bataki ale kɔnɔna na sa a yiralen don k'a fɔ ko min ye Bamako ye ale kɔni ni Kiev k'olu tɛna ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ tuguni Nations Unies i b'a dɔn k'a fɔ ko ale fana ɲɛmaaya falen de bɛ kɛ ale la Sierra Leone ɲɛmaaya b'a ale de bolo nin waati in na n'o ye Conseil de sécurité ye Sierra Leone ka ɲi sa Mali bataki nalen jamana 15 in a y'a da ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma ko nin sɛbɛn in bɔra Mali yɔrɔ a ka lasigiden ma an kɛra u yɛrɛ kɔrɔ ye n'o ye Isa Kɔnfuru ye ko papier bɔra Bamako ko ka na k'a yira k'a fɔ ko Mali ale ni Ukraine kɔni ko nin y'a bannen pewu sɛbɛn in a kɔnɔna na sa min ɲɛfɔlen a la kosɛbɛ o ye k'a fɔ Mali ni Ukraine min ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ko ye k'o tɛna tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko k'a sababuya kɛ Ukraine ale ni jugawale ni bamancawale kɛbaw olu dɛmɛ ka se ka dangari Mali finitigiw la ani u dɛmɛbagaw la Mali dugula n'o Tɛnza Watɛ nin ye sɛbɛn in kɔni taara n'Ala sɔnna a ma a kɔnɔna bakuruba kuma belebelebaw an na olu ɲini sini ka se ka olu fɔ a ye sabula nin kɛra bi Conseil de sécurité des Nations Unies na u ye sɛbɛn kɔni di jamana 15 in bɛɛ lajɛlen ma k'a yirula nin ko a yira sa k'a fɔ ko min ye Nations Unies ye a fana kan k'i ɲɛ yɛlɛ n'o y'a sɔrɔ a ka baaraw kɛcogo ka ɲi n'o y'a sɔrɔ a tɛ fan lajɛ n'a tɛ ko lajɛ a kan ka se ka wuli ka jɔ kɛ nin ko in na Kulukorokaw fɛ denmisɛnnin minnu bɛ sɛnɛkalan na n'a bɛ f'o ma ko IPR-IFRA olu kɔni ko ko taa ni ka segin Kulukoro sira kan bi k'a kɛlen don kataba naani ye kunun ko sa olu ye siratigɛ kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye accident ye k'o cayalen don kojugu kalandenw kɔni y'a yira k'a fɔ ko Moribabugu u ye yen tigɛ Bamako Kulukoro u y'o tigɛ ka se k'a yira maaw la k'a fɔ k'u nisɔngoyalen don waleya in kɛkunba yɛrɛ kun ye min ye o ye fanga ɲɛmaaw ka se ka bɔ a kalama sabula nin waati in na min ye IPR la olu bɛ examen de la ni tɔw bilalen don olu ka baara waati de sisan samiya sɛnɛkalan kɔni olu bɛ baara kɛ samiya in de kɔnɔna na wa u y'a yira fana k'a fɔ ko hali Katibugu yɛrɛ kɔnɔna na fana yen degun b'u kan dɛ degun min b'u kan degun yɛrɛ barika ka bon kosɛbɛ sabula u y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun ka dɔgɔ min na ekɔliden dɔ kɔni n'o o tɛ to siraba kasara la wa min y'a mɔbiliba bolilaw ye k'u tɛ jɔ dɛ u y'a kɛ a n'u ka duuru don fiɲɛ na ka taa a si man kɔrɔ a ni si ye
o de la sa u y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ ka ɲini o la ministre min bɛ sifinw kunna ale ka baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'o ye direction nationale de la jeunesse ye a ye bataki bɔ bi k'a yira k'a fɔ sa ko CNJ bolofara minnu sigira an ka sigidaw la ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen ko olu lakodɔnna ka kɛɲɛ ni u ka sariyakisɛ ye a y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ye kɛra nin ko ninnu ɲɛmɔgɔw ye sigidaw la région kɔnɔnaw la sa ko olu ka bureau bɛɛ lajɛlen ko nin y'o validelen ye k'olu lakodɔn gouvernement yɛrɛ fɛ ko ni ala sɔnna a ma sa kɔni tɔ tora min ye o ye baara ɲɛmayaba yɛrɛ ye sa an kɔni b'a dɔn k'a fɔ cɛbaw b'u sɔn a ko a tɛna na kɛ basi ye n'a bɛna na dɛsɛ sabula région 19 olu kɛlen don ka u wasa don candidat la candidat wɛrɛw fana bɛ yen n'ala sɔnna a ma komi a ko dulonnen don n'a nana daminɛ an na olu candidatw olu tɔgɔ da maaw tulo kan Niger kaw fɛ yen Niger olu ka wolomasiri tabaw sigiyɔrɔ mun tun bɛ kɛrɛnkɛrɛnna n'a kun dira l'Américains ma Américains k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ u kɔni y'a fɔ Niger jamana ɲɛmaaw ye septembre kalo tile 15 ka kɛ n'u ye bɛnkan min sɔrɔ ko minɛn tɔw na cɛ nka kan belebele min kɔni bɛ yen nin waati na sa kɔni olu ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ o kɔnɔna na ka sira ka ale bila maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Alfalikana ale bɛ Gao mara la Gao dugu dɔ don Gao kin dɔ don u y'a yira sa ko san kɔni ye nako min kɛ nin waati laban ninnu na ala diɲɛ ti faamu dɛ Gao bɛɛ ni san woyo han maa minnu tɛ sanji ye san ka woyo ye ko sanji de ye tiɲɛni kɛ Alfalikanakaw olu fɛ yen maa minnu bɛ sa n'olu sigiyɔrɔ bila n'olu kɔni kɔnɔ ka buguso ni fɛnw jɔ ko a y'o bɛɛ lajɛlen yaara ka taa n'olu ye u kɔni kɛlen don ka damakasi kɛ sa ko maaw ka se ka ɲɛ u ma cogoya min na u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min kunun ko u ye welewelemada kɛ k'a fɔ kintigiw ye k'a fɔ tigiw ni kamalenkuntigiw k'u ka ɲɛ u ma yaasa da dumuni u bɛ se ka o sɔrɔ cogo min ji ko ale ye tiɲɛni kɛ wa halisa samiya a dulonnen don a ye degun min don u kun k'a barika bonyana kosɛbɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye lujuratɔw ye an sɔngɔkaw fɛ yen k'olu y'u ka biro kura sigi biro min ni o ye lujuratɔw ka biro kɔni sa ko a kɔni ko baara bɛɛ lajɛlen kɛra kununko min ye biro kura in ye maa 20 o de b'a kɔnɔna na a ɲɛmaya dilen don maa min ma sa o ye Mikaela Abduramani ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko u kɔni ye degun o degun sɔrɔ sa lujuratɔw an sɔngɔ kɔnɔna na olu na wuli ka jɔ kɛ ka se ka o ban k'u na kɛlɛkɛ fana u ka tɔn a ka se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ a yɛrɛ la n'a bɛ fɔ o ma nanzarakan na ko siège kɔnɔwarikaw fɛ yen ko kɔɲɔ bɛ yen dɛ kɔɲɔ o ye Baliku kɔɲɔ ye Laurent Gbagbo jamanakuntigi kɔrɔ san 79 ale ni a ɲamamuso n'o ye Nadi Bamba ye san 50 k'olu ka kɔɲɔ k'o kan ka kɛ alamisa utu kalo tile 8 min ye kuma in ye k'a kun kɛlen don ko suruku b'o ka dogo nka bi na k'a dara bɛɛ da ka sabula kunnafoni gafe minnu ka surun Laurent Gbagbo la k'olu ye kibaruya in bɔ k'a bin yɔrɔ min bɛ sa Cocody n'u b'a fɔ ma ko Engrais 7e tranche jamanakuntigi kɔrɔ ko ale jabala la ko baara in ko a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ o yɔrɔ in na ye min ye dugawudenw ye baara mun kan ka kɛ a ko hukumu kɔnɔna na sa ani a taa ni ka seginw bɛɛ lajɛlen ko n'olu banna tuma min ye furuɲɔgɔnma filaw ye k'u na 5 don fiɲɛ na ka taa mardi nata in n'o bɛ bɛn nin kalo in tile 13 ma ko u na taga u ka kɔɲɔso o don Bruxelles kaw fɛ Belgique ko baaraw bɛɛ lajɛlen olu labɛnna ka ban Bola Ahmed Tinubu a n'a ka jamanadenw k'u fɔlen don ɲɔgɔn kɔ nin y'a tile 5 ye denmisɛnw olu kɔni bɔlen don ka kare fan bɛɛ lajɛlen minɛ pinaw bɛ jeni cogo min pinaw bɛ jeni ten ko jama yɛrɛ polisiw kɛɲɛ kabini polisiw bɛ fɛn maaw lajɔ ka maaw minɛ fo saw nana dɛsɛ min ye Ahmed Bola Tinubu ye n'o ye Nigeria jamanakuntigi ye ale yɛrɛ ye welewelemada min kɛ sa ko denmisɛnninw ka sabali k'u ka don ko yɛrɛ ye dɔ fara ko bɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɔ ka koyi ko sabula ninnu ko baara tɛ yen dumuni tɛ yen balo tɛ yen ɲɛɲini foyi tɛ yen fɛn fɛn bɛ yen n'o kun sɔngɔ jiginnen don k'u ye dɔ fara o bɛɛ kan wa maaw welewelemada bilar'u la réseaux sociaux de fɛ n'o ye bɔlɔlɔsira ye u ka se ka bɔ ka t'u ka nisɔngoya yira République démocratique du Congo Bamanci jɛkulu bɛ n'o ye M23 ye ale kun y'a yira sa k'a fɔ ko ale ni Kongokaw k'u na bɛn boloda sa bɛn ale laɲinina kun kɛra nka u ka dugu bɛ n'o ye Isla ye ko kunun kari tɛmɛnen M23 ye yen minɛ koyi
ko kumana ko bɛn mun kun fɔra ko ka marifa da ko o ɲɛci kɛra jumɛn ye wa fana u ni Uganda fana ni ɲɔgɔn cɛ ko kɛlɛ ko fana bɛ o yɔrɔ la hali bi Afrique du Sud polisiw olu y'a yira k'a fɔ ko min ye tunkaranke maa 90 ye ka bɔ Etiopikaw fɛ yen k'olu kun totɔ don ji la u sera ka olu minɛ u y'u minɛ ka t'u bila so dɔ kɔnɔ Johannesburg yanni ɲɛ ka sɔrɔ a ko la min ye nin maa kofɔlen ninnu ye denmisɛnnin ninnu ko k'olu bɛ saya kɔrɔ dɔn ni segili ye ka taa Etiopiko ye ko yen man di yen ngago balo tɛ yen ɲɛ foyi de tɛ sɔrɔ ko ninnu na ye Faransikaw fɛ yen kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ko min ye funteni ye ko a barika bonyanen don ye kosɛbɛ funteni min n'a kɛlen don funteni lahaw ta ye Faransi yɛrɛ kɔnɔna na bi Jeux olympiques hukumu kɔnɔna na ko min ye maaw ye k'u bɛ duloki de bɔ koyi bɛɛ lajɛlen de jɔrɔlen don ni funteni lahaw ta ba in na funteni min ni a bɛɛ kɛlen don ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw olu sɛgɛn maa minnu bɛ yen n'olu bɛ senfa piripiri kɛ k'olu sɛgɛn ko waati ni waati k'i b'a ye de ko maaw bɛ ji tigɛ ka suru u kunkolo la min ye Gabɔnkaw fɛ yen sa olu ka jamanakuntigi n'o ye Olingi Nguema ye ko ale kɔni ye u ka jamana jɔnjɔnba sɔrɔ jɔnjɔn min b'a yira sa k'a fɔ ko a ye jamana bɔ jɔnya juru la min ye degun ye ko ka se ka o bɔ kɔnɔna na Venezuela jamanakuntigi ko a sigira nka a ma sigi sabula ani maaw caman bɛ ɲɔgɔn na a yɛrɛ ko ale sigira wa ale tɛ wuli tuguni dɛ ni b'o min kɛ o ka min kɛ kalata kɔni k'a fɔ ko ka o jaabi ko ka segin ko ka ko kuma banna pewu ko tɛna se ka segin tɛna se ka ko ka tuguni a ko ni maaw ma sabali k'a bɛ dugu bɛɛ kɛ kasobo ye dɛ keba an da yɔrɔ ti ye dɛ ko yalama Faransi o bɛ ka Sahara Occidentale dɛmɛni min kɛ nin waati in na ko o tɛna na Algérie ɲɔni ka taa bin Iran ni Irisi tɛgɛ kɔnɔ wa ko sabula nin waati laban in na kibaruyaw b'a yira k'a fɔ ko min ye Algérie ye ale kɔni damasiyɛnw kɛra k'a yira k'a fɔ ko ale bɛ wuli ka jɔ la bi yaasa Irisi sɔrɔdasi minnu minɛnen don Bamaci jɛkulu ni ninjuguwale kɛbaaw fɛ ko ka kuma ko ka se ka olu bila ko sabula min ye nin ko in ye olu yɛrɛ bɛ ka tɛ ka ɲɛ sɔrɔ a la ko Faransi dun ni b'a kan dɛ ko f'a ka Maroc dɛmɛ Algérie dun Maroc bɛ diɲɛlatigɛ ko o ko la n'o ɲɛmaya bɛ o bolo ale tɛ fɛ ka y'o kɛnɛ kan ko kuma tɛ Faransi ɲɛmaaw ye kuma min fɔ ko kɛlen don ka Algérikaw dimi bi k'u fujini k'u sigi ka Faransi k'ale kɔnɔ don nataw kɔnɔna na ko nin kɔni ko in ko se min tun bɛ Algérie ye fɔlɔ ka kow bayɛlɛma n'a ka fɛɛrɛw ye ko caman tununnen don u la wa n'u m'u kɔlɔsi k'u ta bɛ sɔn ka kɛ kɔkɔya ni kɔngɔnsuwa ye nin ko in na États-Unis kaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Kamala Harris ye ko jɛ kɛra ale kɔni ma sa ko ale ka kɛ musobɔ ye sa kɛ démocrates olu kɔni ye ale sugandi ko ale ka kɛ kabila Joe Biden nɔ na kɛba nin kɔni tɛ kuma kura ye sabula nin kuma in fɔra a mɛnna min ye nin waleya in ye maa caman kun sigilen don ni a ye k'a yira k'a fɔ ko ale de kɔni bɛna ta sigana kɔni tun bɛ min na sa o de ye k'a fɔ sa maa jumɛn kun bɛna i kunbɔ ka se ka Kamala Harris ale kunbɛn ko kuma tɛ nin waati in na ale kɔni kɛlen don ka so sɔrɔ Tchadkaw olu fɛ yen église ale ni fanga maaw karilen don ɲɔgɔn na dɛ ko min ye Tchad jamana ɲɛmaaw ye n'o ye gouvernement maaw ye k'u ye chrétien diinɛ ɲɛmaa dɔ minɛ n'o ye Labe Madu ye Labe Madu in ko a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ basigi ni lafiya la jamana kɔnɔna na minɛkun minɛcogo ani minɛyɔrɔ ko o ye jamana ɲɛmaaw jɛ a ko la min ye chrétiennakaw ye olu kɔni wulilen don k'u jɔ sa yaasa u ka maa a bɛ se ka bila cogo min na sa min ye Jeux olympiques hukumu kɔnɔna na ko farafinna jamana si ma se ka médaille d'or 2 sɔrɔ fɔlɔ an da kɛra la laminɛ ye ko jigiya minnu tun b'an ye n'o ye Etiopikaw ye ko ɲinan k'olu dɛndɛrɛla dɛ k'u du kɔni olu ka athlétisme ma ɲɛ olu bolo hali dɔɔni nin bɛɛ ka fisa anw ye anw kɔni t'a la yɛrɛ de an jiginin kelen ye jɔn ye de taekwondo o ye jumɛn ye Daba Moribo don wa ayiwa an bɛ segin ka na Mali kɔnɔ musomanin 60 bananbakaw fɛ yen kunun ntɛnɛn dɛmɛ taara ka di olu ma malo ale san kilo bɔra kelen ani musaka baɲumankɛtɔ min bɛ sa n'u b'a fɔ ma ko Fadima ka bɔ Kulukorokaw fɛ sa olu de kɔni ye dɛmɛ ta ka di ni muso ninnu ma yaasa u ka kalanko bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na sa waleya in kɔni ale kɔkɔrɔba donnen don maa min fɛ sa o ye baɲumankɛtɔn Suède ye o de bɛ k'o baaraw kɛ lafasatɔ minnu bɛ école karamɔgɔw tɔgɔ la Burɛmukaw fɛ yen
olu bɛ ka kalan kɛ denmisɛnninw kunna école bila in na yaasa cogoya min na u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ. Synergie des syndicats signataires du 15 octobre 2016 maaw k'olu kɔni y'a yira sa ko k'a daminɛ denmisɛnnin minnu bɛ taa première année la ka taa se 8e ma ko u na cours kɛ olu kunna congé kɔnɔna in na yaasa dɔ bɛ se ka fɔra u ka dɔnniyaw ka cogo min yanni kalanta cɛ. Waleya in kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ to sen na sa ko ni Ala n'a kira sɔnna ma ko fo ka taa se ni juillet ni août kalo in tɛ wa o tile 31. Maɲinankaw olu bɛ ka sirabaw olu la kɔlɔsili baaraw kɛ a b'a fɔ min ma ko gendarme couché k'olu bɛ k'o dilan yɔrɔ caman na u ka yɔrɔw la ko sabula ko accident cayara yen kosɛbɛ. Maɲina ni Bafula bɛ ani mairie kɔni kɛlen don k'olu bolo di ɲɔgɔn ma sa ka se ka nin baara in kɛ. Sifinw olu kɔni bɛ k'a kɛ nka a yirala k'a fɔ sa k'a kan ka kɛ hukumu min kɔnɔna na ni fɛn minnu kan ka kɛ a la sa ko kɔni maaw kan ka o jateminɛli kɛ. Ba n'o ye ba kelen ba joliba kelen ye k'a falen don Kulukoro yan fan fɛ dɛ min ye mètre 3 ka taa se mètre 30 ma ko min ye ba ye a y'o kunnama sɔrɔ. Kulukorokaw ka direction régionale de l'hydraulique olu de ye kibaruya in di ko salon ko taama min sɔrɔ ko ɲinanta in tɛmɛnen don ka fɔ siɲɛ 3 o de la sa ko maaw k'u hakili to u denw u k'u hakili to maa minnu bɛ baara kɛ jida la ko ji fanga ka bon ni kelekura ha a bɛ taa ni ye donc o ɲininen don bɛɛ fɛ. Sanba min bɛ ka nale sɛnɛkɛlaw y'a yira k'a fɔ k'a bɛ ka kɛ degun ye yɔrɔ dɔw la an ka jamana fan dɔw la min ye sɛnɛkɛlaw ye ko k'u jɔrɔlen don bi dɛ ko ji ale kɔni bɛ ka danfɛnw kun tunu yɔrɔ caman o de bɛ ka kɛ kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen. Abulayi Kulubali ale y'a fɔ studio tamani maaw ye ko yɔrɔ caman bɛ yen bi san ba dɛbɛ nali min kɛlen don k'a kɛlen don k'o sumanw caman kun tunu ko n'i yɛrɛ tɛna nɔɔni kɛ sa ko ka taa i ka sumanw tigɛ ko kabini juillet kalo tile 19 sanji min bɛ ka na yen cogo min a bɛ ka na olu fɛ yen Kolosokaw fɛ yen Tusegelakaw fɛ yen ka taa se sa fo milimètre 100 a n'a kunkanfɛn ma milimètre 150 ko san kɔni ko o de jiginna olu fɛ yen forow bɛɛ lajɛlen ɲiginnen don a y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni kun ye kaba kɛ tari 40 na n'o ye kaba kelen ye ko Kebila o dugu kɔnɔna na Ngoya olu fana y'a yira k'a fɔ ko o tari in dɛ a kɛra kɔ ye k'a kɛra kɔ ye tiɲɛni Abulayi ko k'a barika bonyana kojugu o kelen fana don Segu ani Kucala mara la olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko ji kɔni Segu ni Kucala ko foro caman bɛ bi ko olu kɔni ji kɛlen don k'olu kun tunu pewu jɔrɔna min bɛ sɛnɛkɛlaw la ni nin ko in tora tancogo la ko olu na fɛn sɔrɔ wa Bilakaw ka ji ye tiɲɛni min kɛ Bila fɛ yen k'o ma dogo maa la foro tɛ bi min jɔlen don a sen kan ko hali n'o y'a sɔrɔ ji taara ko degun bɛ ko la Molobanlakaw olu fana y'a yira Kucala mara la k'a yira k'a fɔ k'olu ka dugu caman bɛ yen n'o ye Cɛsɛrɛ ye Sangela ninnu bɛɛ lajɛlen ye jiw sɔrɔ ji mun kɛlen don ka forow bɛɛ lajɛlen kun tunu pewu Watalakaw olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sɛnɛ baaraw kɔni ye k'o ma se ka kɛ ji bolo min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye météo ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ji tɔ bɛ sanfɛ hali bi dɛ ko fo labɛn de ka kɛ sa yaasa forotigiw ale ni jamanadenw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fɛɛrɛw tigɛ cogo min nɔn tɛ ko ji bɛ sanfɛ Keba ko ni wulikajɔ man kɛ ko Woyowayankɔ bɛna bin dɛ ko ji y'a dugumana sɔgɔli daminɛ a bɛ ka kari-kari n hakili la k'a fɔ an y'a jaw bila an ka bɔlɔlɔ sira fɛ mɔgɔ caman y'a ye ɲɛmɔgɔ na wulikajɔ kɛ ka Woyowayankɔ kunbɛn pour que a bɛ se cogo min na ka lafiya an b'an ka an dɛmɛbaga arajow k'olu bɛɛ lajɛlen fo arajo Aba Yuwarukaw Keba o kɛra premier han Jani bɛ bɛɛ ka téléphone na Yuwaru donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka kanu an'u ka baara la min ye Mayiga ye n'o ye Mohamed ye a n'a ka arajo mɔgɔw n'o ye arajo Aba maaw ye k'u bɛɛ lajɛlen olu ta ye directement de ye ni ne kɔni ye n sigi ka ban c'est fini on ont fini là-bas baara ti kɛ f'an ka wuli tuma min dɔ fana bɛ suguba kɔnɔ Keba nin ye n bɛ se k'a fɔ nin bɛ se ka k'a san kelen kabini jani daminɛna Ala ye ni don ntɛnɛn o ntɛnɛnna a bɛ 200 ci a ko don dɔ la k'an ye kuma dɔ fɔ jani kan olu ka dugu kɔnɔna na denmisɛnnin fitinin kelen de tun bɛ yen o de tun bɛ ka fɛn lajɛ bɔlɔlɔ kan a taara yira dugutigi la k'a y'olu ka dugu bɛɛ kisi
donc o kama ale kɔni ntɛnɛn ne de bɛ ale de bɛ kɛmɛ fila ci ne ma a kun tɛ fɛ ka kuma n fɛ mais n'a ma kuma n fɛ bi n tɛna n'a faamu donc an b'a fo suguba kɔnɔna na k'a bɛ donita de kɛ an b'a fo a ka kanu na ani a ka an lamɛnliko ɲuman na Seydou Sangare dugutigi k'a fo ka Sori Kɛmɛso fo Maraka Samake an b'a fo ka Kurube Jara fo colonel Sidi Lamine Traoré Ezo ɲɛmaaba bamanan an ka foli bɛ s'a ma monsieur le ministre Thierno Oumar Assi Diallo le génie ka Boyina Babi fana fo min ye Jaba Sidibe n'a bɛ Salilakaw ka sigi la an b'a fana fo ka waleɲuman dɔn colonel Assa Badialo ale ye ministre de la santé Siriman Bacili monsieur le maire k'an ka foli bɛ s'a ma Bayiba mairie du district kɔnɔna na min ye Ablaye Ɲagate k'ale fo Paris Ibrahim Tungara Bim Batima k'ale fana fo Paris kaw fɛ yen Gawusu Traoré ale fana bɛ Paris Sori Sako ale bɛ Canada Issa Kanute Konate ale bɛ États-Unis Lucas Dakono ale bɛ Houston min ye Madina Jara ye o bɛ Atlanta a n'a balimakɛ n'o ye Babi ye ale bɛ douane na an fɛ yan Bamakɔ yan ka Ibrahima Sako fo Wɔlɔfɔw fɛ yen min ye Papisi Diallo ye k'ale fana fo Amadu Gassama ale ni Jankunba Bako k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Keba an ka bɛna na sini sɔgɔma an bɛ segin a kan an bɛna na panneau solaire kɛ an ye panneau solaire devis kɛ panneau solaire devis kɛlen aw kun diya an ka maa dɔ nana bɛn n'a ye a ko k'ale bɛ devis tilancɛ ta k'an ka tɔ fɔ ko ni maaw y'an dɛmɛ ko pour que an ka se ka panneau dilan donc an b'a fɔ maaw ye ni maa minnu bɛ fɛ k'an dɛmɛ an bɛ fɛ ka panneau kɛ pour que an ka bɔ an ka courant tigɛ ni fɛn degun bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na an ye groupe san a groupe bɛɛ lajɛlen o dɔw taara Lapitani dɔw yɛrɛ mana cɛ yɛrɛ taara n'an ka dinamo ye an m'o ye wa ni courant fana fanga nana a fana b'a jeni donc sisan an balimakɛ bɔra yan groupe devis dira a ma ale ye moitié ta an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a tɔ an b'o ɲini maa ɲumanw fɛ n'o sɔrɔla don min na an n'a bɛɛ yira mɔgɔw la u yɛrɛ k'a ye komi an bɛ se jata la cogo min na Ala ka sini yira an na sini kɛra an labanko ɲuman Ala k'a d'an ma a k'an bɛn